Ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko n'i ye muso furu siri, e y'a ka furu nafolo bɛɛ sara, mɛ u bɛ kutuba min kalan, o kutuba ma kalan, muso in bɛ k'i ta ye wa? Donc an ko furu siri, n y'a fɔ siɲɛ joli joli, n bɛ saga kan. An ko furusiri ye mun ye? A ka kɛ mɔgɔ naani ɲana, u b'a fɔ de ma furusiri. Mɔgɔ naani ye jɔn ye? Muso ka waliju, cɛ ka wakilu, seere fila. Ni muso ka waliju ko n denmuso masina fulana, n y'a di karisa fulana ma furu la, cɛ ka wakili ko n y'a minɛ a ye, seere fila in fana seereyara nin na, furu sirila. A ye furu nafolo fɔ, a ma furu nafolo fɔ, furu sirila. Furu nafolo bɔra o, a ma bɔ o, a bɛ cɛ la juru la o, furu sirila. Furusiri ye nin de ni nafolo bɔra, furu sirila. Nafolo ma bɔ, nin hakɛ dɔ an bɛnna kan, mɛ a se tɛ ɲɛ, a ye makɔnɔ, furu sirila, i ka muso dɔn. Nafolo yɛrɛ ma fɔ, mɛ a tɛ ɲa kɔni, ni dɔɔni bɛ kɛ, nafolo hakɛ bɛ fɔ, fo nafolo bɛ fɔ, furu sirila. Furusiri kɔni ye nin de ye. Nin mɔgɔ naani ka sigi, nin kumaw ka fɔ, furu sirila, i ka muso dɔn. Kutuba in kalalen mustahabu de don, fɛn kanunen de don. Kutubatul haja, fɛn kanunen de don. Ciden ye furuw siri, a ma kutuba in kalan. O y'a yira an na furu in bɛ se ka siri, muso y'i ta ye, hali ni kutuba in ma kalan. Ciden sallallahu alaihi wasallam, don dɔ la, ciden n'a ka sɛbaw sigilen, muso dɔ nana ciden ma. A ko ciden ma: "Ne y'i n yɛrɛ d'i ma furu la, i k'i n furu." Ciden y'a kun ta ka muso lajɛ ka jigin. Ciden ma a kanu yɔrɔ ye muso in na, mɛ ciden ye mɔgɔ min ye, jogo ɲumantigi don, a bɛ saamɛ k'a fɔ muso in man t'i fɛ, a ma sɔn k'o fɔ. Muso in mɛnni jɔli la, a sigira, ciden ma jaabi. Ciden ka sɛba dɔ sigilen aw, a ko ciden ma: "Ni e tɛ muso in fɛ, ne b'a fɛ." Ciden ko: "Furunafolo b'i bolo wa?" A ko: "Ne ka tafe kelen min sirilen bɛ n na, o de ye n ta ye." Ciden ko: "Tɛ se ka furunafolo. Ni tafe in dira muso in ma, e lankolon bɛ to, tafe t'i la. Ni tafe in bɛ e fana la, a ma di muso in ma, nin tɛ se ka kɛ furunafolo. I bɛ taa furunafolo de ɲini. Iltamisa wala khatima min wala khatama min hadidi." A ko: "Tafe ɲini, hali n'a kɛra nɛgɛ fin bolona nɛgɛ de ye, taa ɲini ka na k'o kɛ furunafolo ye k'a d'i ma." Cɛ taara, a ma foyi sɔrɔ. A nana ko ciden ma: "Ne ma foyi sɔrɔ." Ɔ, ciden ko: "Yala kuranna yɔrɔw, sɔra yɔrɔw dɔ, kuranna sɔraw dɔ durusilen bɛ e bolo wa?" A ko: "Ahan, nin sɔra, nin, nin sɔra, nin sɔra." Ayiwa, ciden ko: "N ye muso lafuru i ma, i ka taa lakala o sɔraw la." Nin furu sirila. Hadisa salen don Buhari, Muslim kɔnɔ, mɛ a ma sabati ko ciden ye kutuba kalan. Donc dɔnnikɛbaw ka delila filɛ nin de ye. Kutuba kalan in ye fɛn kanunen don, furu sarati dɔ tɛ, furu wajibi tɛ. Ni furu sirila, hali ni kutuba in ma kalan, muso i ta ye.